Salma. Il est ma wableni. Ah, il est ma traveli. Hey, il est ni kalo qui la wabali ndialene kasinyamima ni alala klem sale kalo. Abra dianye ka sabu ya ko fladi. Il est toli min flay yan noti. Adiga sababu di ka mutu bokle rasila. Ikala flana mindi. Ni il est toli min kele yan noti. O diga sababu ka kramo moron kulenga kuma ka bulu kuma fudi. Adorome mwantlegu nebe siga manan santu. Mutu ne tanga manan feri. Kamu fo. Tenga chewo Salma tara de. Atara. Kabnik maja. Sa ebo ga togodi. Ka ke togodi wa. Kamni Salma kuma ne kuma ke togodi. Alene mi de me ko chamana. Salma tara nga alamata. Ni ala kon me foi mache. Kramo akele famadi. Ebe du ngono. Yile kramo ha. Nere mangate ka fo ile mako kramo. Kama suru kala nene ka kusani le di ni ala. Kala ne kusani di. La ilaha. Armadi ni re ba ke kiti I janto dorogona ni ala ali kana kuma. Duni kuno yanno ile kramo. Ibra jogo bebange yire la. Ibri rege dunorte fembe dunu ngono atoto lensa ika fo kilere le kidendi. Allahu akbar. La ilaha illa shay'un muhammad rasul. Ali yo buida ka fo armadin manga molani kusula. Tonto mania. Nam. Atlemi. La budu jona ki blaki wa burusa. Tonto mania. Ne mirigale. Iye fefo. Akelengele na site se ka sorotana. Ngane tara. Iye fefo. Abebe soro burula. Ori ato ne buru sangana. Ma, ima da go bana yesenge. Kia bana fana fura ke mandi. Sabula fura berete dim. Tonton man ga ere fura uji. O ere bana ka soro bana makenda. Ne konta do nem na muke. Ame ala dede. Ala ka siga kene adini. Ega fura ere ta wakati sile flen. Ka soro al dumne tega. Bana bogato du desiga fata ka so ma dumuni ke metale tanti fanta we fe ne dumuni no so neta Habib ça va? Ça va Salima. Bébé amena. Ne be amena don me gi bengere kono. Amana fola ne re mbaye chalere ma don ro ne nana nta sorana. Ne re taga gelen don ne. Ni akalo fly ne baraka. Amane ga war sara. Adun wari tante foi. Warta konteo. Akon ngara bara. Ibara ke ni go war sigin na ke. Uta ko tan sebe ga surtout ele ni war sigin go. Ba blu ko go war ficin ni do. Ki mo go sebe batala ka soro idu mo go bi ga warla. Oiche gabeto familial soro. Ogon.
Ala k'i garisɛgɛ don i ka wari la. Amina. Ne taara. Ah, ok. K'an bɛn. Pay. Fulakɛ. Maninga. Naamu. Ani ce. Tana t'i la. Somɔgɔw bɛ di? Tana si tɛ. Kori baasi tɛ yen? Tana si. Kori tana ma si? Tana si tɛ. Marhabu zel. Marhaba. Marhaba. Ba. Aba. Aydi. Maninga. Naamu. I tɛ fɛrɛ k'i ka ne ka juru ni sara ten wa? Juru ni mɛnna dɛ. Fulakɛ. Naam. Ile la juru ne la. Maninga. Ne ka juru b'i la a bɛ kalo 6 bɔ sisan. Ne ka juru b'i la wallahi. Kele fulakɛ ne hakili t'o k'a fɔ ko ne bɔra wa juru ta i bolo hakili t'o Maninga. Maninga e yɛrɛ ma taa ta dɛ. I muso jɛmani Fanta gbɛ o de taara juru nin ta. Fanta gɛn nana ne ka butigi la ko ne ka bidon litiri d'a ma ne fɛnɛ bidon litiri d'a ma ko a bɛ tila ka n'a wari nin sara. O ni sisan cɛ o bɛ kalo 6 bɔ dɛ. Maninga fɛrɛ kɛ i ka ne ka juru nin sara ten. ni Fanta gbɛ wara ba tulu minɛ ile bolo ile b'o juru ɲininkali kɛ ne la mun na n'i ma ɲininkala o ne tɔgɔ le ko Fanta gbɛ ba ne la wolo sɛbɛnna Fanta gbɛ le sɛbɛnna kan Maninga Fanta kɛ e muso tɛ ali muso don e bɛ n'a fɔ ne ye ko wolo sɛbɛ de kuma caman ni ne t'a la dɛ yɛmɛ wa yɛmɛ ni Fanta gbɛ wara wa juru minɛ i bolo n'a ma sara i dinale karisa i muso bara wa juru minɛ n bolo fɛrɛ kɛ i y'a sara barisa a ma s'a sara la kana fɔ k'i la juru ye ne la i la juru tɛ n na kuma caman man di ne ye ne ka juru ni sara yamɛ wa i la juru sarali ma ban ma nka n di juru ni sara fo n ye wa ni Fanta gbɛ di ɲɔgɔn ye n'an ka ɲɔgɔn ye k'a kuma kɛ n di wila juru di ma cogo di tan e muso tɛ wa ni muso bɛɛ kɛ donc e dalen tɛ ne ka kumakan nin na wa ne ye kuma ni mun fɔ e ma da la wa k'a fɔ ko n dalen kumakan la n tɛlen kumakan la n m'o si f'i ɲɛna n ka fɛn kelen min f'i ɲɛna a to ni Fanta gbɛ ye ɲɔgɔn ye Maninga ne ka juru nin sara dɛ n'i ma ne ka juru nin sara ne fɛnɛ bɛna mun kɛ Fanta gbɛ la ne b'a dɔn fulakɛ an ma se yen i bɛna min kɛ k'i y'o kɛ ne t'a dɔn i y'a fɛ ka min kɛ nka n kan n y'i jɔ ni Fanta gbɛ la ɲɔgɔn ye an bara wa ɲɔgɔn ye la n di la wari di ma nka ala ka n'i ti k'a fɔ k'i di ko kɛ n ye fɛn bɛɛ tolo na fɔ o kana so ɲɔgɔnna filɛ k'aw kɔ i la di mun kɛ Fanta gbɛ rɔ Maninga kuma caman ni man ne i bɛ ne ka juru nin sara soit ne bɛ na mun kɛ ne fɛnɛ b'o kɛ wa ne taara yamɛ wa la ilaha illallah muhammadu rasulullah ne mun ye a bɛ se k'aw jɔ ka mɔgɔ ka juru ta k'aw t'o sara cogo ye o tɛ maalankoloya ye wa fulakɛ ni ala k'i ti k'i ka ko kɛ Fanta gbɛ rɔ ni ma kojugu da i ka dun na i y'a fɔ makoto n di ko k'i la dun nin kɔnɔ mɔgɔ ma sini ko min di mɔgɔrɔnkolon ni ko n di ti ni mi ti ko lɔgɔ o kɔrɔ ko bɛɛ nkalon de mɔgɔrɔnkolon mɔgɔ kuntan n gɔtɔ ni Fanta gbɛ di ɲɔgɔn nka ala ka ni si hali k'i te hali kala k'a wasi k'i le fulakɛ mɔgɔrɔnkolon Mutu sawa? Alas ko, sawa. Cali te gɛrɛ na sa mun ye a kɛra fama yɛrɛ N ba de kun ma ɲinɛ. I b'a wa? Awɔ. Ala ka nɔgɔya ye. Amina. Alas ko i hakili bɔ la wagati min na ne kun bɛ pigeon mara kɛ. Awɔ. Fo ne nana pigeon kelen di ma tantɔ. I ko k'i bɛ tila k'a wari sara. Pigeon den kelen ta? Awɔ. Awɔ hakili b'a la. N'a wari kun b'i bolo n kun mago b'a la sabula n ba ma ŋɛnɛ. Hali dumuni t'a bolo k'a dun. Awɔ a wari bɛ n bolo yan n kɔni n bɛ don sɔgɔnɔ ka taga. Na taa ɲɛ n bɛ warimisɛn d'i ma 250 kun tɛ yan. Ayi a ka ɲi
n ta sabula ni mɔgɔ ba man kɛlɛ a ka gɛlɛn dɛ n ta I ni ce ne bɛna taa.